Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma asɔgɔn bɛ ACD FM na ni ye aw ka dɔnkibar waati sele ye bi dɔnkibar kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma Soma SAP olu ka ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba ta ko filanan ni o ye kɔngrɛw ye o baaraw kurunbɔ karila kunungo min kɔni sen fɛ ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan waasa farafina bɛ se ka yiriwa cogoya min na ni k'an sinsin foroba kɛnɛya kan an na kumaw kan bi dɔnkibar kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen baloko sabatili don o ɲɛnɛmayɛrɛ hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko bɛɛ ka jɛ ni k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa sini maa sinikɛnɛ ma min ye farafina an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la baloko ta fanfɛ cogoya min na ni o tɛmɛna ka bɔ yen tɔgɔdala musow olu ka don ɲɛnɛmayɛli hukumu kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ ani dabaliw o b'a la ka sigi sen kan waasa musolakaw olu bɛ se ka u yɛrɛ ta cogoya min na an na kuma o kan bi dɔnkibar kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara u kan a kana taa sɔɔni an bɛ segin ka na walawalaliw kɛ aw ye. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na min ye Soma SAP olu ka ɲɔgɔn lajɛba ta ko filanan o kɔni baaraw kurunbɔ karila kunungo min kɔni kɛra an ka jamana bɛn ani kelenya sinsinni kalansoba la ni o ye École de maintien de la paix Aliou Blondin Beye ye min kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana minisiri fila bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ ni ale kɔni ɲɛsin bɛ an ka jamana sanfɛ kalanko ani ɲinini mɔ ni o ye professeur Burahima Kansa ye ka fara o kan an ka jamana kɛnɛya ko ani bunadamadenya yiriwa minisiri ni o ye colonel Asan Bajolo Ture ninnu fila de kun bɛ kɛnɛ ɲɛmaaya la babuse min taara ni kɔngrɛ filanan in kɔni senfɛ o ti dɔwɛrɛ ye min ye ka se ka an sinsin foroba kɛnɛya kan ni ka farafina yiriwa badabada ka se ka o sabati nin kɛnɛ belebeleba in ye maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu ni olu bɛ kɛnɛya ko dɔn kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan ani ɲinini kɛlaw ani kolatigɛ masaw ka taa fara dɛmɛba jɛkulu maaw kan tile saba kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ ni ka hakilijagabɔ kɔni kɛ gɛlɛya min bɛ farafina ale foroba kɛnɛya kow la u n'a miiri u la ani fɛɛrɛ minnu bɛ a la u n'a olu fana dankɛnɛmaya waasa farafina ka yiriwa badabada o bɛ se ka sabati cogoya min na. Octobre kalo tile 16 o ye don ye don min sɔnnɔ bilalen don diɲɛ kɔnɔna na k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin baloko ale sabatili kɔni mɔ hukumu kɔnɔna na ɲinɛn ta in babuse min talen don o de ye an ka se ka an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka se ka baloko ka o sabati donna nataw la min ye an ka jamana minisiri min bɛ ni ale kɔni ɲɛsin bɛ sɛnɛ koɲɛw kɔni mɔ o de kɔni bilala nin kɛnɛ in ɲɛmaaya kɔni na fɛn min ye nin kɛnɛ min bɛna sigi fɛɛrɛ ani dabaliw olu na sigi sen kan waasa gɛlɛya min bɛ an ka jamana baloko ale sabatili kow la ka se ka o gɛlɛyaw ko u datu olu la ni o dɔ ye kɛlɛ basigibaliya ka taa se min ye waati yɛlɛmaw kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin don ɲɛnɛmayali a bɛnna FAO olu fana ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ tako 80 a bɛnna o fana ma FAO min ni o tora an ka jamana kɔni kɛrɛfɛ waasa ka se ka baloko kɔni sabati a bɛ san caman kɔni bɔ ni ka se ka kɔn ani minɔgɔ ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na togodala musow olu tɔgɔla don ɲɛnɛmayali o ye octobre kalo tile 15 ye san 2025 kɔni kɔnɔna na ɲinɛn ta in u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati waasa togodala musow taasibila bɛ se ka kɛ k'a ɲɛsin u ma cogoya min na ni k'u ka lahalaw kɔni jateminɛ u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin don in ɲɛnɛmayali kɔni hukumu kɔnɔna na ani don bɛnna don min ni o ye taasibila ye k'a ɲɛsin baloko ale kɔni sabatili kɔni mɔ hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiriso min bɛ ni a ɲɛsin bɛ muso den ani denbaya ma ni o ye Madame Jara Jɛnɛba Sanogo ye ale kɔni a ye taasibilaba kɛ k'a ɲɛsin Mali ale muso minnu bɛ togodaw la k'a ɲɛsin u mɔ u ka wulikajɔ kɔni na jamana ale yiriwali la a ye hakilinajigi kɔni kɛ
k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don belebeleba kɛra nka gwɛlɛya caaman bɛ an ka jamana togodalamusow kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnya la u be se ka u yɛrɛ ta cogoya min na sɔrɔko ani yiriwa fan fɛ waasa an ka jamana musolakaw u ka se u yɛrɛ kɔrɔ ni k'u yɛrɛ ta min ye projet min bɛ wele ko African Girl Can Code Initiative a baaraw bɛ senna hali sisan u ye lakɔgɔli ta k'a ɲɛsin an ka jamana bogotini 100 bɔɲɔgɔnko ma min ye diɲɛ dɔnniya laban minnu kɔni bɛ bɔlɔlɔ siraw ka taa se subahana mansin ale labaraliw kɔni kofɔ kɛrɛnkɛrɛnya la intelligence artificielle min ye ONU Femmes olu kɔni ka ciden jɛkulu ka taa fara min ye Belgique ale ka lasigiden so fo ka taa se min ye chargé d'affaires maaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan ni ka taama ka taa u ɲɛda ni kalanden ninnu kan AGETIC ale kɔni jabala la ko nin ye paraɲɛba kɔni ye k'a ɲɛsin an musolakaw olu ka yɛrɛta labarali kɔni mɔ ani fana bɔlɔlɔ sira min kɔni bɛ yen nɔ ni o kɛn bɛ ka diɲɛ yiriwaw kɔni sabati u ka dɛnkɛrɛfɛ ni o ye musolakaw ye o bɛ se ka dabila cogoya min na bɛn ani kɛlɛya ani koto ɲɔgɔn ta la o projet jigifa o kɔni hukumu kɔnɔna na min ye Save Children Mali a n'a jɛɲɔgɔn jɛkulu min bɛ wele ko GSAD Mali olu jɛra ni ka sifinnakaw kɔni kɔkɔrɔma don min ye donkunbo ani soroli ka taa se min ye dandɔli ye min kɔni kɔnɔna na sifinnakaw olu kɔni kɛn bɛ ka min ye hakilina falen ka se ka o kɔni bolo da u ka marabolo kɔnɔna na bɛn kɛlɛya ani koto ɲɔgɔn ta la o sinsinni waleyaw la waasa ka se ka foroba kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔna na min ye jabarani ɲɔgɔn ye ba kɔni kɛra octobre kalo tile 13 san 2025 min ye jɛkuluba saba ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɛnɛyako minisiriso ka taa se min ye OMS Mali ani min ye an ka jamana tɔgɔ la lasigidenso min bɛ Nations Unies na fɛn min ye u ka kumaw b'o la min kan ka se ka bana minnu kɔni bɛ yen ni u tɛ yɛlɛma maanifin fɛ ka se ka o kɛlɛ fo ka taa se hakilibanaw kɔni mɔ ka se ka dɔ fara maanifinw olu ka faamuyaw kɔni ka ni bana ninnu u kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. An bɛ taa min ye kɔkan jamana ale kunnafoniyaw la min ye a jirala k'a fɔ PAM kɔni fɛ ko fɛn min ye maa 13 n'a kunkanfɛn ko kɔngɔjugu ni minɔgɔjugu ko o de kɔni kun dalen don u ka fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnya la jamanaw la jamana minnu ni kɛlɛ kɔni kɛn bɛ ka o sosua kɛrɛnkɛrɛnya la Afghanistan min ye RDC Congo ka taa se Haïti Somalie Sudan du Sud ani Sudan jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Sudan ale kibaruyaw la min ye kɛlɛdaga min kɔni binnen don El Fasser ale dugu kɔni kan ni a bɛ tile 549 kɔni na ko o kɔni kɛlen don sababuya ye ni ka kɔngɔ ani minɔgɔ ani balo tanya ka o kɔni ta ka jamanadenw kɔni sɛgɛrɛ min ye Sudan kɔnɔna na. An bɛ taa Haïti ale kibaruyaw la UNICEF olu kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ kɛra sababuya ye ni ka denmisɛnninw minnu kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la ko sango ta ko ɲinɛnta bɛ u sigiyɔrɔma 2 kɔni bɔ ka sababuya kɛ marifata jɛkuluw ka gɛrɛntɛ n'u ka tɔɔrɔw ye maa 6 bɔɲɔgɔnko bɛ yen ko olu de mago bɛ buna adamadenya dɛmɛ la teliya la an bɛ waati min na ko sisan an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka tulomadali la kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa arajoso sanfɛ olu de kun ye ninnu ye a y'aw sogolen to an na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ aw jigi kɔ nin lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana.